Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaw aw ni yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma don min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛn diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin bana kɔni kɛlɛli ma ni o ye biyɛnbana kɛlɛli ye o don a kɛnɛ sigira an ka jamana kɔnɔna na an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye AMAPU olu kɔni y'u ka ɲɛmayaso sigi kɔni kɛ min senfɛ u y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni bɛ sen na waasa u ka se ka u ka baaraw kɔni kɛ u mako bɛɛ CFA miliyari 2 bɔɲɔgɔnko la an bɛna kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ yen k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na don min ni o kɛrɛnkɛrɛnnen don diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'a kɛ biyɛnbana ale kɛlɛli ye o kɛnɛ sigira an ka jamana kɔnɔ k'a bɛn juillet kalo tile 28 san 2026 an ka jamana ɲɛmaa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ma olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔni kan na min senfɛ u y'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na waasa ka se ka bana in kunbɛn ni ka furakɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ diɲɛ tɔnba OMS olu ye wulikajɔ kɔni bolo da minnu ka baara kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ma k'a jira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni senfɛ min ye biyɛnbana ale kɔni min yera faso Maliba kɔni kɔnɔ ka bɛn avril kalo san 2020 kɔni ma min ye kɛmɛ sigi la a yera maa 12 ani murumuru 1 de la min ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o b'a jira k'a fɔ maa 2 ani murumuru 5 a yera o de la faso Maliba kɔni kɔnɔna na o ye biyɛnbana ale suguya fɔlɔ ye suguya filanan o kɔni yera maa min na jamana in kɔni kɔnɔ kɛmɛ sigi la o ye 1 ani murumuru 3 ye o bɛ taa maa 300 bɔɲɔgɔnko la jamana in kurukara kɔni kɔnɔna na o la sa o b'a jira k'a fɔ wulikajɔw o kan ka yɔrɔja jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ waasa bana in a bɛ se ka kunbɛn cogoya min na o de la an ka jamana kɛnɛya tigilamaw o kɔni ye laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ dɔ bɛna fara o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ min ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ni a ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili ani bunahadamadenya yiriwa ma ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye a kɔni ye a sinsin ka jira k'a fɔ jamana in a maa ɲɛmaw cɛsirilen don ni ka dɔ fara wulikajɔw kan waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na. Jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o kɔni tɛ sɔrɔ fɔ kunnafoni sira ɲumanw kɔni ka sɔrɔ minnu kɔni bɛ baara kuraw kɔni kɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na tɛnɛn don juillet kalo tile 27 san 2026 min ye AMAPU u ka ɲɛmayaso ka sigi ko 50nan o kɛnɛw kɔni sigira ni o kumakanw kɔni ye min kɔni kɛnɛ kan na a yera k'a fɔ baara minnu kɔni bɛ sen na o musaka o bɛ taa CFA wari miliyari 2 bɔɲɔgɔnko kɔni na waasa AMAPU ka se ka a ka baarakɛminɛnw kɔni falen ni kana ni fɛɛrɛ kuraw ye fɛɛrɛ kura minnu ni o bɛna kɛ sababuya ye ka se ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni yiriwa ni ka dɔ fara u ka ɲɛtaw kɔni kan an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don kunnafoni di koɲɛw ani diɲɛ subahana mansin labanw olu kɔni labarali ma ni o ye Alhamdu Ag Iliani ye ale tun bɛ kɛnɛ in kɔni kan na a y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya o kɔni tɛ se ka sɔrɔ fo an ka kunnafoni di siraw kɔni sɔrɔ minnu bɛ baaraw kɛ baara minnu ni o bɛ taa ni yiriwa siraw ye. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka cakɛbɔnda min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don sifinnakaw olu ka kɔɲɛw kɔni ɲɛnɛbɔli ma u ka secrétaire général o ka dankan ni o ye Aminata J Mohamed ye ani an ka jamana sifinnakaw olu ka ɲɛmaw kɔni sigira ni ka hakilina falefalew kɔni kɛ min kɔni kɛnɛ kan na a jirala k'a fɔ sifinnakaw u kɔni jɔyɔrɔ ka bon bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔntala o sinsinni na jamana in kɔni kɔnɔna na musolakaw ka taa se denmisɛnninakaw kɔni ma fɛn min ye olu kɔni kan ka don baaraw kɔni cɛma baara minnu ni o kɔni bɛ yiriwa kɔni kofɔ o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni hakilina falenfalen kɔni kɛra min ye Nations Unies ale ka nin maa kofɔtaw ani an ka jamana sifinnakaw kɔni cɛ waasa gɛlɛya minnu kɔni bɛ jamana bɛn ani kelenya ani min ye baarakuraw kɔni bolodali la o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka ban sifinnakaw olu ka se ka bɔ nɔgɔ la.
an bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ taamaden maa 119 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni segira ka bɔ taama jamanaw kɔni kɔnɔ ka na Gawukaw kɔni fɛ yen nɔ u ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ tunganatalaw dɛmɛjɛkulu OIM kɔni yɔrɔ min bɛ tali kɛ bololabaraw olu kɔni kɛli la an ka jamana kɔni kɔnɔna na. Nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni musaka bɔra nanzarala keleyatɔ Union Européenne kɔni maaw kunna ka ɲɛsin an ka jamana tunganatalaw ma waasa u bɔlen kɔ tunga kɔnɔ u bɛ se ka baara dɔw kɔni kɛ jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ jago, baganmara ani sɛnɛ ani nɛgɛbaara o n'a ɲɔgɔnna caman waasa u ka se ka u yɛrɛ ta u kana dulon maa wɛrɛw kɔni na. Kalan kɔni kɔfɛ u ye baarakɛminɛnw kɔni sɔrɔ min bɛna kɛ sababuya ye ka se ka u tɛgɛ don ca min ni u bɛna u ɲinɛ u ka gɛlɛya ani u ka tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔ bari sabu u bɛna se u yɛrɛ kɔrɔ donna nataw la. Save Children maaw olu kɔni farala an ka jamana marabolo duurunan ni o ye Mopti maa ɲɛmaw kɔni kan ka bɛn min ye juillet kalo tile 25 san 2026 ni ka an ka jamana jirituru wulikajɔ belebeleba ta ko 32 baaraw kɔni kurunbɔ kari Moptikaw kɔni fɛ yen nɔ min babusen kɔni sinsinnen don ko ka sifinnakaw kɔni bila an ka jamana sigida lakanani ani jirituru waasa sigida bɛ se ka kɛ binkɛnɛ ye cogoya min na ka sifinnakaw k'an sinsin olu kɔni ka fɛn min ye a jirala k'a fɔ nin wulikajɔ belebeleba in nin bɛ mun jira o b'a jira k'a fɔ an ka jamana maa ɲɛmaw olu kɔni wulilen don ka waati yɛlɛma o kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na maa kelen o ka se ka jiri kelen kɔni turu jamana kɔni kɔnɔ jigiya kura o ka se ka di anw ma waasa sigida sanuma maaninfinw bɛ se ka balo o la cogoya min na sifinnakaw ni o ye denmisɛnninnaka minnu bɛ yen sini ma sinikɛnɛ ma olu ka se ka na sigida sɔrɔ sigida min ni o bɛ se ka kɛ nafa sɔrɔ yɔrɔ ye u bolo. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana kɔni kɔnɔna na u ka yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Kordofan du Sud fɛn min ye o yɔrɔ in kɔni na a yira k'a fɔ ko sifinnaka caman de kɔni b'a la ka se u ka kɛnɛyasow kɔni na u bɛ ka boli kɛlɛ ani kɔngɔ ani min ye u ka kɛnɛyaw kɔni b'a la ka bila ngalama kɔni kɔnɔna na UNICEF ka fɔ la a kɔni bɛ mun jira o b'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na Sudan jamana kɔni kɔnɔ du caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni mako bɛ furakɛliw kɔni na ni gɛrɛntɛnjugu ani tɔɔrɔjugu kɔni talen don k'a da u ka fɛn min ye u b'a la ka boli yɔrɔ kɔni ɲini waasa o nin bɛ se ka kisi cogoya min na. Diɲɛ tɔnba ONU ale ka secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye a kɔni ye a ka jɔrɔ kɔni jira k'a ɲɛsin Yemen ale Hutiw ka wulikajɔ ma ni olu ni Iran kɔni tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma k'u b'a la ka gosili kɔni ta ka bateau kɔni sɛgɛrɛ ji kɔni sanfɛ min ye ONU maa ɲɛma in kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin lahala in nin tɛ lahala ɲuman ye k'a ɲɛsin bɛn ani kɛlɛya kɔni sinsinni ma Yemen ale jamana kɔni kɔnɔna na bari sabu ko nin bɛna kɛ sababuya ye ni ka kɔlɔlɔ caman kɔni lase u ma musakako ani buna adamadenya lahalaw kɔni na walasa min ye a ye welewelemadaw kɛ waasa a ko bɛ se ka dansira la cogoya min na. Moyen-Orient ko a kɛlɛ kɛra sababuya ye ni ka sifinnaka maa 23 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bila minɔgɔ ani fantanya kɔni kɔnɔna na min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni jatedenw kɔni jirala sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni fɛ k'a ye k'a fɔ denmisɛnninnaka caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ fantanya kɔni kɔnɔ k'a sababuya kɔni kɛ min ye kɛlɛ ye Moyen-Orient ale gun kɔni kana na UNICEF o de kɔni ye jateminɛ in kɔni kɛ ni k'a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ Moyen-Orient kɛlɛ la a bɛ kɛ sababuya ye ni ka gɛlɛya lase sifinnakaw caman ma. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tuloma dali la bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM ka dɔnkibaru fɛ min laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badumi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.